O tuma na an bɛ fɛn minnu fara o kan maa minnu ka sugo b'u bolo u k'u pɛrɛ dɛ. Sugo nka ani malefinya tana. Sugo ye bani hadamaden ka hadamadenya jɔbiri. Siga t'a la. Ni maa min b'a fɛ ka diɲɛ sɔrɔ i janto i ka sugo la. N'i b'a fɛ k'i ka maabaya dɔn i janto i ka sugo la. Kosɛbɛ. Ala ye sugo da k'a kɛ fɛn ye kalaminɛ don. Siga t'a la. E bɛ sugo ne bɛ sugo ninnu bɛ sugo ninnu bɛ sugo bɛɛ bɛ sugo. Siga t'a la. Sugo dara Ala de fɛ maa ta tɛ. Ni maa min ye fiɲɛ fɔ sugo la i y'a f'i yɛrɛ la. Tiɲɛ. Ni tiɲɛ ye. N bɛ sugo dɔ d'aw ma ni maa min sugora ka mɔbili jɛman jɔlen ye. Aya. I yɛrɛ y'a jɔlen ye ten o sa jar'i la kaban. Aya. Mɔbili jɛman. A kɛra V8 ye a kɛra 4x4 ye a kɛra bâche ye e y'a jɛman jɔlen ye ten. I ye hɛrɛ sɔrɔ. Siga tɛ nin na. N'a yɛrɛ ɲɛsilen min ma. Tiɲɛ. O hɛrɛ bɛ na de gira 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 o ka teli. Aya. Ɛ Baharo a walawala. Allahu akbar. Ni maa min sugora k'a ye balafɔw bɛ balafɔ la. Aya. Ŋɔnifɔla bɛ ŋɔnifɔ la. Hɛw yɛrɛ bɛ dɔn na f'a b'a keleku. Aya. Ni dugu jɛra dɔrɔn tigɛ farama ɲini k'a kɛ saraka ye n'o tɛ i sigilen dɔrɔn a bɛna f'i ye ko aa k'i ka denmisɛn dɔ accident kɛ dɛ walima i da bi don kuma la i dusu bɛ kasi fo ka tile ban. Allahu akbar. A bɛ boli wali dɔgɔtɔrɔso wali faamasow ni a kɔni n'o kɔni tɔɔrɔ dan don. Siga tɛ nin na. A tɛ kɔrɔbɔ fiyewu. Ni tiɲɛ ye. N sogora la a dugujɛ n tɛ na ka boli. Allahu akbar. Hali a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan. Ɔ ɔ ya o don dɛ a bɛ kɛ ten. A Baharo. Ni sugora. Tiɲɛ. Ni sugora ɲamakala la kumatigi don. Ni dugu jɛra kuma dɔ bɛ nin da la fo kuma nege bi bɔ i rɔ. Walahi siga t'a la koyi karamɔgɔ. Aya. Ni maa min sugora maa min delila k'i se problème ma k'i tɔɔrɔ f'i i dusu kasira komi ɲɛji ka bɔ n'i sugora o la su fɛ ni dugu jɛra dɔrɔn si ka tigɛ farama ɲini i k'a jeni k'a saraka ko denmisɛnninw ka n'a tɔmɔ sisan n'u y'a tɔmɔ bɔ tasuma in na i kisi la n'o tɛ i da bɛ don kura don i dusu bɛ kasi. Siga t'a la. O ye sugolen de ye i jugu kɔrɔlen la. Siga t'a la. Muso min furu sara ka bɔ i kun i n'a farala balaw ma n'i bɛ sugo a la o b'o cogo la cɛ min n'i ye balaw kɛ f'a ye kɛlɛ kɛ fangaso ni i sugora a la o b'o cogo kelen la kan'i sigi k'o namisa mɛn dɛ. Ayi dɛ. I sugolen de i jugu dɔ la i jugu kɔrɔlen. Jugu kɔrɔlen don. O ni kɔlɔnkɔrɔla sugo ye kelen ye. Aya. Sugo ye dagabana ye. Walayi dagabana don. Ni maa min sugora i ye manɔgɔ kantigɛ dugu jɛra dɔrɔn i bɛ kasara dɔ sɔrɔ. Manɔgɔ jɛgɛ k'a kantigɛ f'i y'a joli ye o de ye kabako ye. Maa min sugora i ye bo kɛ i tora kabinɛkɛ la f'i ye kabinɛ k'a tɔ tigɛra o kabinɛ in kɔnɔja bo don i bɛna nafolo dɔ bɔ i ma segin a kan dɛ mais a bɛ diyagoya bɔ i dufa kɔnɔ. A bɛ kɛ komi maa min bɔlen i taara dɔrɔn ka sin ka taa dɔ ka moto mɔbili kɔfɛ la i bɛna tɛmɛ dɔrɔn ka moto kɛ k'o ka ferusi kɛ po k'i jɔ. O tigi b'i bɔ k'a jɔ ko aa. Bon ne ka ferusi bɛ sara. A bɛ sara kungo don. Wa delili t'a ɲa. N'i kɔni sugora bo i ye kɔnɔja bo kɛ dɔrɔn i bɛ nafolo sara min bɔli tun ma nɔgɔ i ma. Aya. Aa Baharo nin ye tiɲɛ ye. A dɔn bulon. N'i sugora k'i ye bo kɛ. Kɔnɔboli bo ka bo kɛ k'a kɛ k'a kɛ. Ni dugu jɛra musaka dɔ bɛ na fana ka na cun i ka musaka belebele. O b'a sɔrɔ a se fana b'i ye. Mais kɔnɔja bo ta in b'a sɔrɔ peut-être i degunnen i yɛrɛ kun wɛrɛ cɔkuru bɛɛ o bɛ don a rɔ. Mais kɔnɔboli bo caman kɛli o tuma na o b'a sɔrɔ o seba b'i ye. I b'o nafolo bɔ hali ni hɛrɛ tɛ. Aa Baharo nin ye tiɲɛ ye. Wala wala. Ni maa min sugora bojala la. Nafolo dunnen kɔ kɔlɔlɔ dɛ. O dɔ de bɛna wuli. Témoin. Témoignage dɔ sa. A ti ɲɛ sarali kɔ wali faama so ala k'an kisi ka bɔ maa min sugora ko polisiw y'i minɛ u ye mɛlɔti k'i la i taara kaso la i kɛra ɲɛmaaba ye ka ban i bɛ ala fo i kɛra ɲɛmaaba ye n'o sugo kɛra i la min n'o saraka di diɲɛ ma n'o kɛra dɔrɔn taa o yɔrɔ bɛɛ i ka taa jɛgɛ san ko kapitɛni u b'a fɔ ma ko sale i ka n'a tobi n'i ka denbaya bɛɛ k'a dun foyi t'a bali i bɛ k'a ka ɲɛmaa dɔ ye ko dɔ Baharo. Mais ni maa min sugora manduru kura donn'i bolo la i bɛ taa kaso la koyi ni maa min sugora waranikala y'i gbɛn ka t'i gun ka bin faamaw n'i bɛ kari ɲɔgɔn na n'i sugora jara la o kɛlen don n'i sugora kamikulu la i da bɛna don kuma rɔ f'a bɛ kɛ faama ko ye. A Baharo siga t'a la. N'i sugora jirɔmɛli la i fa n'i ba bɛ bila i la n'i kumana a bɛ kɛ komi i fa n'i ba k'i bugɔ i bi ko o ko kɛ u b'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye u bɛ k'i jugu de ye. I mansa fila bɛɛ k'i jugu ye n'i sugora mɛli la. Ah Baharo. Ee Manu. Nin ko in bɛ nin cogo in na o. O kuma na sa sugo ka ca sugo piripara o dɔw bɛ na mɔgɔ ma o dɔw ye sugo hakika yɛrɛ ye. I dalen fayiri selilen kɔ i b'i da dɔrɔn a bɛ sin ka na firifara i ɲɛkɔrɔ ten kana tulo k'o la koyi. N'i sugora ko dɔ ye cɛ n'i sugora dɔ nana muso fini d'i ma foyi t'a bali dɔ saya bɛ f'i ye o yɔrɔ ala t'i mɛn. Ah Baharo. Wa cɛ fini b'o cogo rɔ ni dɔ nana o di muso ma cɛ forokiya cɛ kɔnbilɛ n'o dir'i ma kaban i ka maa dɔ bannen y'o ye. N'i ye mɔgɔ dɔ ye i balima dɔ hali i bɛ jamana kɔnɔ a bɛ ka daga kɔnɔ siyani dumuni t'a kɔnɔ o y'i balima dɔ min ji dɔgɔyalen ye siga foyi t'o la. N'i y'o ye ka mɔbili poussé i balima dɔ dɔ bɛna fatu n'i y'o ye ka mɔbili ko don o don i yɛrɛ balima dɔ ye o ye i bolo bi don min na walima n'i tɛ yen i balima dɔ kɔni don. Mɔbili ko kɔni. N'i ye gakura jɔlen ye tɛmolo b'a sanfɛ wali baasi sirilen o tɛ ko ɲuman ye koyi o ye fatuli ye ala k'an kisi ka bɔ. N'i ye bɔgɔ kelen nɔɔni fo k'i nɔrɔngɔ i b'i ka so bari o fana ye fatuli ye. N'i ye ka burɛti poussé o fana ye fatuli ye. N'i ye alimami ye a ka dugu alimami wali i bɛ alimami min dɔn a bɛ ka mɔbili boli ni aw ye taa wulila mɔbili la o dɔ fatura. Dugawu minɛna fura foyi t'a la. N'i ye avion wililen a binna po avion jenina maaba dɔ fatura. Ne bɛ k'a fɔ aw ye dɔw bɛ k'u jɔ k'u sigi k'u bɛ ka gafe filɛ ko sugo. Sugo man diya o ma. Gafe ka dɔgɔ. Sugo gafe o kulu bɛ ne bolo ya ta ye ne yɛrɛ tɛ subahanallahi ala de ye sugo di mais gafe n'o kulu sa ne ta banna sa ne tilar'o la. I bɛ sugo o sugo dɔ gafe kɔnɔ n'i y'a sugo a sugo 10,000 na ɲɔgɔn kan Seko Amadu b'a kɔrɔ f'i ye wa kelen ti jɛn a la. N'i sugora ba la dɔ ka wari b'i la a kungo bɛna wuli dɛ. N'i sugora sɛba n'a denw na o ye wari sɔrɔ ye mɛ warimisɛnw don. N'i sugora misikulu la i gɛrɛsɛgɛ ka kɛnɛ kosɛbɛ n'i y'a ɲɛɲini i bɛ kɛ fɛn ye. N'i bɛ sugo ntura kelen la tuma bɛɛ ntura jɛman bilenman don wali finman don i ni surɔmaw de bɛ ɲɔgɔn na. N'i sugora ko tori nana bari i la a donn'i fari la i bonna a b'i la dɛ n'i b'i furakɛ i bɛ to n'a bana wulila don o don i bɛ tɔɔrɔ. N'i sugora sa y'i kin sugɔrɔ dɔ bɛ mɔnɛ don i la a o ka jugu dɛ. N'i sugora dikisɛ y'i kin o y'i bonnen ye sugo la n'i b'i furakɛ i fana b'i tɔɔrɔ. N'i sugora dɔ ye zamɛ tobi wali kini ka sogo d'a kan i y'a dun kɔnɔrɔbana b'i minɛ fura t'o la. Maa min bɛ sugo jakuma la tuma bɛɛ e ni awa suramaw de bɛ ɲɔgɔn na waati bɛɛ sa. An balima n kun ye layidu ta aw ye Seko Amadu Sidibe Baninko Amadu dɔnni ti ban don kelen n'ala ye don wɛrɛ jira an na n b'a nisɔndiya ni ye a y'a kɔnɛtelen co Baninko TV sabu ɲuman bɛ ja kibaru bugu fiyɛ Tɔyi Fatulayi Seko Amadu kanubaw.